bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bɛɛ lajɛlen ka fo. Ni y'an sigilen ye kunnafoni balan kɛnɛ kan. Tali. Tarata o tarata. Ni Ala ye dugu ɲuman jɛ Jɛgɛfɔ ɲɛmaaso ka yamaruya kɔnɔ. Awɔ. E ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan kɛnɛ kan. O don. Kunnafoni balan ti dɔwɛrɛ ye. Sɛbɛnnikɛlaw de bɛ maagɔn kɛ. Ka sɔgɔbɛli kɛ. Awɔ. K'a ɲɛɲini. Tiɲɛ. U bɛ wɔsi. U bɛ siɲɛna kɛ. Mɔgɔ dɔw a bɛɛ kun ye mun ye. O de ye ka se ka sɛbɛnni kɛ n'o ye tiɲɛ ye. K'a di jamanadenw ma. Siga t'o la. N'olu y'a sɛbɛn ka ban. O ye olu ta bannen. Awɔ. A tɔ bɛ anw de bolo. Anw ka baara ye k'an da don a la. K'a lakale jamanadenw ye. Awɔ. Fɔko ɲuman. Fɔko jugu. N'an ye min ɲɛ an b'o de fɔ. Karamɔgɔ ɲuman na n'an ma to ka dɔɔnin fara kan an bɛ dɔɔnin bɔ a la. Wa an tɛ fɛn fara kan dɛ n'an ye min an b'o kala o de kala. O ye baara in taabolo ye. A tɛ taa o kɔ o tuma bi sɔgɔmada in na baara taabolo filɛ. Awɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛjuru o bɛ Jibi bolo. E ni ne an tɛnkulen bɛ ɲɔgɔn na studio in kɔnɔ. Ni Jibi sɔnna maja min bɛ min ye ale bolokɔrɔ. Bɔgɔ tɔrɔ de kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ. An n'an da don a la sisan. O bɛ bɛn. K'a fɔ Jibi y'a ka fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ. Cɛ ka pib k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Kɔte. Naamu. Ne ko bala cogo bɛ di. Wari ne bɛ n tigɛ don joona. Mali Tribune. Sɛbɛnnikɛla. A tɔgɔ ye ko Alassane Sisuma. Sisuma ko. Bɔgɔ tɔrɔ a ko e sigi nin bɛ se ka kɛ cogo di. Bɔgɔ tɔrɔ n'i bɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a bɛɛ mɛn i b'a bɛɛ ye. Sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jamana lajɛ Bɔgɔ tɔrɔ jamana duloma belebeleba o bɛ jamana kiritigɛ yɔrɔ ko fɔ. Bɔgɔ tɔrɔ ni kiri kɛcogo ɲɛna jamana o jamana kɔnɔ o jamana ka sanayɛlɛn bɛ sabati kosɛbɛ. A ko n'a kɛcogo juguyara o jamana bɛ jigin i b'a fɔ ko sen tonto. A ko an ka faso Mali ba est-ce que Bɔgɔ tɔrɔ ko nin bɛ se ka kɛ cogo di. Sɛbɛnnikɛla ko a ko yuruku Bɔgɔ tɔrɔ min ye bamayɛlɛmaliw ye hakilina jugu Bɔgɔ min tɛ min ye ko ye wajibi diplôme lankolon Bɔgɔ tɔrɔ ko de taara ye min ye Mali kiritigɛlaw ka ɲɔgɔn dan na. Sɛbɛnnikɛla ko olu minnu kan k'a ɲɛɲini. Olu kan k'a bɛɛ ɲɛnabɔ kɔni. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ tɔrɔ a ko min ye jamana ɲɛmaaw ye o y'u kanabɔ kɛrɛnkɛrɛnnen la. Minisiri mun ka baara bɛn bɛ an ka kiritigɛ ko ma. Bɔgɔ tɔrɔ ale kɔni kanabɔ ko jamana mago bɛ cɛdenw na. Maa 200 ni maa 50 Bɔgɔ tɔrɔ k'olu sigiyɔrɔ kɔni o laɲini kɛbɛ. U ka se ka baara kura boloda. Sabu n'i y'an ka kiritigɛyɔrɔw lajɛ Bɔgɔ tɔrɔ min ye maako dɛsɛ ye o dɔɔnin bɛ yen. Maa 200 ni 50 u bɛ dɔɔnin bɔ a la. Sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o ɲɔgɔn dan ye Bɔgɔ tɔrɔ kɔnkuru ale nun bɛ don. Maa minnu bɛ ni olu kan ka baaraw kɛ Bɔgɔ tɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ na ka ni ŋaniya yira ni min kɛra ŋanaminɛŋana ye olu bɛ taa ni ka kiiri dulokiba don olu kana. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ ko fali yera sange kɔrɔ a ko in kɛra maloya ye fo k'a dama tɛmɛ. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ tɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu bolila sabu min ye place 200 ni 50 ye maa minnu bolila ni kana n'u ka sɛbɛn ye Bɔgɔ tɔrɔ bɛ t'i jɔ fo sɛbɛn 10,012 ani 275 ani 5. Place 200 ni 50 kama. O nɔfɛ kɔni. O ko o bɛ ɲɛnabɔ wa. Mali falen don chômeur la o. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ tɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye maa 10,012 ni maa 275 ani 5 Bɔgɔ o la kɔnkuru ale sigiyɔrɔma 2 ye. Sigiyɔrɔma fɔlɔ Bɔgɔ o ye maa 100 olu kan ka ta Bɔgɔ tɔrɔ ni an k'o ma ko auditeurs maa 2nan Bɔgɔ tɔrɔ olu fana kan ka ta n'olu ye fonctionnaire de surveillance ye Bɔgɔ olu kɔni bɛ t'i jɔ maa 100 ni maa 50 la. Sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a fila fara ɲɔgɔn kan maa 200 ni 50 a ko o laɲini kɔnɔna la Bɔgɔ cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen bolila mun y'u ka diplôme ye ka na n'a ye sabu n'i y'a mɛn ko concours Bɔgɔ tɔrɔ a bɛ tali kɛ diplôme kan ni sɛbɛn t'i bolo e sen t'a la sɛbɛn minnu bɛ n'a laɲininen bɛ concours la Bɔgɔ tɔrɔ o sɛbɛn minnu nana jateminɛkɛlaw ye fɛsɛfɛsɛli kɛ Bɔgɔ ni ka bɛɛ lajɛlen ka diplôme ta k'a lajɛ u bɛ tɔgɔ lajɛ fa tɔgɔ ba tɔgɔ Bɔgɔ tɔrɔ min ye i ka numéro ye Bɔgɔ tɔrɔ ka taa bila signature la u b'u kunjan u b'a lajɛ u b'u sigi k'u miiri Bɔgɔ tɔrɔ u nana jateminɛ kɛ diplôme la o tuma ko diplôme kolon ka ca nin ko in na a baara ta maa minnu ka kan ni concours kɛ Bɔgɔ o de ye maaw ye maa minnu bɛna kiiriw tigɛ maa minnu bɛna da don jamana sariya ko la maa minnu bɛna jamana furan k'a jɛ n'o fana kɛra ŋanamu-ŋanamumaw ye k'an b'an komi an b'an jaabi. O b'o baara yɛrɛ minɛ sɛbɛ la wa. Sɛbɛnnikɛla ko Bɔgɔ tɔrɔ min ye o maa minnu nana n'o ye dossier 10,012 ni 275 ye Bɔgɔ tɔrɔ u ye fɛsɛfɛsɛli kɛ min ye dossier 2,000 ye
u y'o cɛ ni k'o bila kɛrɛfɛ kuma ma k'o la kuma kɛra min na mɔgɔ tɔrɔ u nana jateminɛ wɛrɛ kɛ k'a yira k'a fɔ min ye dossier 39 o de ye diplôme bɛ n'olu ba ma yɛlɛmala maaw nana n'o ye maa minnu bɛ n'u n'a man kan diplôme 39 k'i yɛrɛ kɛ diplôme dɔ tigi ye k'a sɔrɔ i b'o kalan kɛ a dɔnniya t'i la i ma y'a kɛnɛ kan. E ma y'an ka dossier bɛ munumunu administration kɔnɔ a filɛ dɛ ni mɔgɔ sugu caman de bɛ administration a ka ca fo ka dama tɛmɛ i bɛ taa n'i ka dossier ye a kan ka traiter cogo min o t'a ɲɛna ayi sɛbɛnnikɛla ko a ko di mɔgɔ tɔrɔ min ye o diplôme faux diplôme tigi maa 39 olu kɔni yera maa la maa minnu kan ka auditeur concours kɛ mɔgɔ tɔrɔ o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye fonctionnaire ye n'o ye fonctionnaire surveillance ye wari maa minnu fana kan k'o kɛ i tulo kɛrɛbɔsigi o ye mɔgɔ 600 mɔgɔ 92 faux diplôme diplôme lankolon k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa n'a ye k'i bɛ taa concours kɛ n'o ye yanni u ka nin ko caya u b'u minɛ wa minɛko fila i sigi k'a lajɛ k'u minɛ ka n'u kiiri k'u don kaso la sigi sɛbɛnnikɛla ko wa maa min y'a diplôme kolon dilan ka d'u ma k'o fana minɛ u bɛɛ dɔnnen don nin ko in tɛ ɲini yɔrɔ janna bilen koyi nouvelle technologie bɛ yen bi u b'u sigilen to so kɔnɔ k'a bɛɛ dilan sɛbɛnnikɛla ko mɔgɔ tɔrɔ n'o ye Alassane Sissouma ye Sissouma y'a yira k'a fɔ maa minnu ye concours labɛn mɔgɔ tɔrɔ k'u ye nin baara in kɛ ni hakilisigi ye sabu min kɔni ye diplôme kolon ye maa bɛ se k'a fɔ sa ko concours caman tɛmɛna diplôme kolon yera la nka zena ta Mali kura ko kuma bɛ k'a fɔ ko Bill Haki don mɔgɔ min ye jateminɛkɛlaw ye u ye nin diplôme kolon cɛ ka bɔ a la maa minnu y'a tigi ye mɔgɔ k'u bɛɛ bɛ maloya kɔnɔ bi sɛbɛnnikɛla ko e k'u na da maloya dɔrɔn mɔdi mɔgɔ tɔrɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na u kan ka wele diplôme in u y'a bɔ min jɔn y'a dilan ka d'u ma jɔn ni da b'a jɛ jugu la mɔgɔ tɔrɔ de ko nin bɛɛ de kan ka minɛ ka don kaso la siga t'o la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Mali tribune kɔnɔ Alassane Sissouma ale ka sɛbɛnni don Jabate Mali tribune ka fara Alassane Sissouma kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ e ko ne tɛ bɔ n'o Mali tribune kelen ye wa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Ousmane Mahamani ye nin ye a ka fasiri ye halisa ko to sira tɔ k'an k'a gan dɛ min ye Côte d'Ivoirekaw ka mercenaire maa 46 min n'o bɛ anw bolo yan n'o datugu bɛ kaso la e ko sɔɔni kunnafoni duman man ka sɔrɔ ko in na wa min ye kɔsada in na min ye an ka dɔgɔkun laban tɛmɛlen ye anw ka jamana ɲɛmɔgɔw k'u ye sɛbɛn dɔ kɛ n'o ye lettre ye ka ci Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ma min bɛ tali kɛ ni maa 46 kunkanko kibaruya kan min bɛ se ka kɛ sabu ye ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw n'olu y'a sɛbɛn in tɛgɛ nɔ bila a bɛ kɛ sabu ye daɲuman ka se ka don ko in na minnu datugu bɛ kaso la fiɲɛ ka se ka u fili ten sa n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin kɔrɔfɔ in ye maa bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ min ye Faure Gnassingbé ye ni ale ye Togo jamanakuntigi ye ale de kɔni sugantila ka kɛ kɛlɛlabanna ye kɛ nin ko hakilina in kan n'o ye nin mercenaire ninnu datuguli anw ka jamana kɔnɔna na ka se k'a sira taama ji bɛ se ka kɛ futinɛ sabu ye cogo min na n'i ye ko in jateminɛ min ye wulikajɔ ye halisa anw ka jamanakuntigiw ka taa an ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u kɔni y'a jira k'a fɔ kɛlɛ tɛ anw fɛ koyi min ye anw ka jamana ni Côte d'Ivoire jamana ye jamana minnu don an sigiɲɔgɔn jamana ye Côte d'Ivoire jamana ye nka fɛn minnu n'olu tɛ bɛn n'o y'an tunna ye min ye anw dafɛ jamanaw ye o kan k'o ɲini k'o dɔn fɛn minnu bɛ n'o bɛ dankari kɛ anw ka jamana kananko la o kan ka ɲini ka dɔn u fɛ min n'ali n'a sɔrɔla Côte d'Ivoire jamana kuntigi jamana ɲɛmaaw olu y'a jira ko daminɛ na k'a fɔ u tɛ maa ninnu nali kalama u tɛ u dɔn u ka jamana den tɛ kɔsa fɛ u tilala ka kalo min dilatugu u y'a jira k'a fɔ olu bɛ u nali kalama wa olu ka sɔrɔdasiw don nka sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ u nana hukumu min kɔnɔna na hali o maaw yɛrɛ n'o ye diɲɛ selengani tɔnba bolofara ye n'o ye conseil de sécurité maa minnu n'olu bɛ wulikajɔ la an ka jamana kɔnɔ olu y'a jira k'a fɔ u tɛ maa ninnu nali kalama wa u ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw u ma bɛn a ko kan nka kɔsada fɛ i b'a ye k'a fɔ kuma kɛla saba ye koyi min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigiw ye ka taa se Nations Unies n'o a bolofara min bɛ n'o ɲɛsin bɛ kananko ma n'o ye conseil de sécurité ye olu fana y'a jira k'a fɔ jɔn la u bɛ maa ninnu dɔn nka yan'o kɔrɔfɔ ka na anw ye fɛɛrɛ tigɛ joona min y'anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw ye o de ye ka maa ninnu minɛ ni k'u do bɛrɛ la k'u datugu kaso la fɛn min ye anw sago ye o de bɛ kɛ wa min y'anw ka jamana kananko ye maa si tɛ na k'i bɛna o buruja k'a fɔ k'i n'a wuli ka dibidibini sira ani ka o taama bɛɛ lajɛlen b'a kalama min ye Côte d'Ivoire jamanakuntigi ye Dr Alassane Dramane Ouattara ale kɔni a ye dibidibini wale caman kɛ ko in kun fɔlɔ ma kɛ min ye diinɛ ɲɛmaa minnu n'olu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan ka taa se u dugutigilakaw ma ani u ka laadalamaw k'olu fara ɲɔgɔn kan ni k'o ci kana anw ka jamana kɔnɔ wa u nalen o ni anw ka ministre de l'administration territoriale u ye ɲɔgɔn ye o bɔlen kɔ a la min ye anw ka
dina ɲɛmɔw ye o n'olu fana ye ɲɔgɔn ye nka ninnu bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ min ye jamana kanango ye a tɛ buruja maa si fɛ o segilen kɔ ka taa kɔsa fɛ a fɛn min fɔra Alasani ale b'o kɛ koyi a fɔra de k'a ka bɔ k'a fɔ jɔnko la an bɛ yafa ɲini maliden kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ min ye anw ka ni maa ninnu ye u ka nali jɔnko a kɛra fili ye a banaw ma a ye maa dɔ fana ci ka taa an ka cɛkɔrɔba ma n'o ye ɲɔrɔ sirifukɛ ye k'a jira k'a fɔ ale ka i da don ko in na waasa min bɛ se ka kɛ nin futinɛ in a bɛ se ka sila sa cogo min na nka min ye sirifukɛ ye cɛkɔrɔba ale y'a jira k'a fɔ sɔrɔdasi ninnu bɛ baara min na faso maliba kanali ko don wa ale b'u kɔ bi a bɛ u kɔ sini wa min ye a tɛ taa fara maa wɛrɛ ka jamana kɔ kan koyi walima jamana kɔnɔ ka sira jugu minɛ min ye Alasani kɔ o ciden ye e ko a ma segin ka taa ni ci kɔmasegin ye wa kɔsada fɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ caman kɔni o bɔla ka bɛn réseau sanfɛ min ye Côte d'Ivoire jamana maaw ye u bɛ réseau sanfɛlaw minɛ nɛni min ka di u ye i tɛ miiri nɛni foyi la o tɛ min ta k'o ɲɛsin anw ka jamana denw ma ani cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma nka anw ka maaw fana maa kelen kelen bɛ u la ni ninnu y'u ka nɛni kɛ an fana b'u jaabi k'a sɔrɔ an ma nɛni kɛ koyi wa min ye wulikajɔ ye o kɔni kɔsada in na kunnafoni min n'o bɛ senna ko yalima sɛbɛn min cilen filɛ nin anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ka taa di Côte d'Ivoire jamanakuntigi a fɔ Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ma ko yalima o bɛna sɛbɛn document o bɛna tɛgɛ nɔ bila wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nka a mana tigɛ da o da la fasiri kɛbaa n'o ye Usman Mahamani ye a ko k'a n'o kɛ kunnafoni ni k'o da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko nka ko min ye nin maa ninnu ye ni Côte d'Ivoire jamanakuntigiw olu ma se ka tɛgɛ nɔ bila kɛ nin sɛbɛn cilen in na ni sɛbɛn min n'o ye gundolako ye a kɔnɔ ko kɔni dɔn tɛ maa fɛ bawo bɛɛ lajɛlen b'a la k'i yɛrɛ ɲininka yalima min ye colonel Assimi Goïta ye a ye kumakan laban minnu fɔ waati laban tɛmɛnlenw na n'o de an ka maa minnu bolilen bɛ n'an ka nafolo ye ka taa sigi Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na olu ka bila ka na di anw ma waasa maa 46 in ka se ka bila ka taa di Ivoirien ma cogo min na ko yalima o kɔrɔfɔ in o de bɛna kɛ sɛbɛn ye wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali tribune kɔnɔna na Usman Mahamani a ka fasiri don Bakari Tarawele ne bɛ n tigɛ don ko kura l'indépendant sɛbɛnnikɛla de tɔgɔ ye ko Ablaye Jara blocus continental Bakari Tarawele a ko esige a ko min ye diinɛ ye Bakari ale ni batoli ka kan ale ni bonya ka kan Bakari Tarawele mun ne bɔnɛ jiginna ni cɛ in kan Bakari Tarawele ni ka alisilamɛya la gosi sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nin cɛ in ye Bakari Tarawele e ko nin tɛ nin ka ko bannen de sabu maa min b'i to i yɛrɛ ma alisilamɛ diinɛ a mana kɛ diinɛ fɛn o fɛn ye Bakari Tarawele ni ka diinɛ k'a lagosi maa min ye cidenw ye Bakari Tarawele n'o ye kiraw ye ni k'u lagosi u cira ni sɛbɛn minnu ye ni k'u lagosi o tigilamɔgɔ k'o ye karatɔ de ye Bakari Tarawele karatɔ ale kana duloki ye 2 ye kelen b'a kana a bɛ maa wɛrɛ ɲini ka kelen cogo kana sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele e ko nin tɛ nin ka ko bannen ye nin cɛ in tɔgɔ a tɔgɔ ye ko Mahamadu Danbele sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele a bɛ tɔn dɔ la min kɔni ye Konatɛ wɔrɔtɛ ye n'u ka tɔn alisilamɛya kɔnɔ Bakari o de ye Kamti o Kamti Bakari Tarawele olu kɔni u bɛ silamɛya de tɔgɔrɔma waati bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko alisilamɛya taabolo ka taa bila min ye kerecɛnya taabolo a mana kɛ diinɛ o diinɛ taabolo ye o man di olu ye Bakari olu kɔni ta yɛrɛsagokɛw de ye min mana n'u kunkolo la u b'o waleya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kunun tɛnɛn jateminɛ dɔw kɛra réseaux sociaux kan Bakari Tarawele min ye yɛrɛfasu in ye a ka video yera Bakari Tarawele a bɛ k'i sigi ni ka alisilamɛya buruja kira n'o ye kira Mohamɛd kisi nɛɛma b'a ye ale min ye ciden ye Bakari Tarawele a cira ni sɛbɛn min ye Bakari Tarawele alisilamɛya baaraw kan ka kɛ ni hakilina mun ye fɛn o fɛn bɛ kuranɛ kɔnɔ Bakari Tarawele a bɛ k'o buruja k'o lagosi min ye kumalankolon dama dama ye kun tɛ kuma min na Bakari ala fɔli man di da kɔnɔ ni maa min n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ka fɔ cogo min u b'a faamu sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele a tilala o yɛrɛsago kuma la a tilala o hakilina juguw la Bakari Tarawele a ye kuranɛ da senkɔrɔ ni ka sen dadaw kan ni k'o nɛni Bakari Tarawele min ye ayiwa min kɔni ye hakilina juguw ye Bakari Tarawele bɛɛ lajɛlen kɔni ye ja in ye n'i ye ja in ye sa i bɛ a jateminɛ kɛ maa min bɛ ka nin kɛ Bakari Tarawele a tɛ bila kɛnɛya minɛn kɔnɔ n'o tɛ maa min ka kɛnɛ i b'a sɔrɔ a tun bɛ yiri kan fo ka diɲɛ wuli a tɛ sɔn sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele o tuma min kɔni ye nin baara jugu in kɛlen a fɛ Bakari silamɛw fana ko nin tɛ se ka bila dagirinda la min ye au conseil islamique du Mali u ye lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ Bakari Tarawele ni ka nin waleya cɛjugu k'a kɔn k'a jira k'a fɔ maa min y'a kɛba ye Bakari u y'a sɛbɛkɔrɔ kɔn an t'i jɛn ni nin ye ka an ka diinɛ jɔya an t'i jɛn ni nin ye nin ye maa sugu jumɛn ye jamana ɲɛmaw Mali ye alisilamɛ jamana ye wa Mali ye jamana min bɛ a ka sariyaw bato o tuma k'u b'a to jamana
marabaw bolo u ka ko bɔ nin ko in na o kuma fɔlen bɔn tarawele min ye diinɛ ni bato ministre ye n'o ye docteur Mamadu Ekone ye a y'a yira k'a fɔ ko bɛ bɔ nin na dɛ sabu nin ko in ye min da ale yɛrɛ kan bɔn tarawele maa jumɛn bɛ se ka diinɛ la gosi maa jumɛn bɛ se ka cibaw la gosi maa jumɛn bɛ se ka min ye an ka diinɛ taabolo la gosi a ko maa min ye nin kɛ ale yɛrɛ y'a kɔn jamana ɲɛmaw y'a kɔn bɔn tarawele alisilamɛ diinɛ y'a kɔn chrétien diinɛ y'a kɔn sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'an ka kiiritigɛlaw ye min ye procureur général ye k'o taara ne ka bila ale kɔrɔ a ka ni tigi ɲini joona joona k'a bolo d'a kan min ye an ka sariya tigilamɔgɔw ye Bakari u ye layidu ta u y'a yira k'a fɔ maa min ye nin kɛ k'a bila réseau kan o tuma ko tigɛ bɛ ta ka da kan Mali sariya ye min fɔ diinɛ na gosi Bakari Tarawele k'a bɛ bila a bɛ bila o minɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Tarawele min ye silamɛw ka tɔn ye n'o ye Haut Conseil islamique du Mali u ka lajɛ kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ dusukun kami-kami min ye silamɛw sɔrɔ ko nin ye jihadikɛla de ye ni silamɛw ni bɛ to nin da fɛ u ni bɛ to a da fɛ ka silamɛya lagosi ka ciba lagosi Bakari Tarawele ka diinɛ kunkanko fɔli la gosi ko silamɛw man ka to kɔ nin ko in na sɛbɛnnikɛla ko min ye sitting belebeleba ye Bakari Tarawele juma nata o tuma silamɛw welelen bɛ boulevard de l'indépendance kan bɛɛ lajɛlen ka bɔ an ka taa ŋaniya yira k'a yira k'a fɔ maa min ye nin kɛ a ma bɛn an ma a ma diya an ye a ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ jamana kɔnɔ min ye diinɛ ni bato ministre ye n'o ye docteur Mamadu Kone a y'a yira k'a fɔ a bɛ min ɲini jamanadenw fɛ ɛlɛ ni an ka sabali jamana mago bɛ basigi la jamana mago tɛ fitinɛ la o tuma nin ko in a bɛna lajɛ ji ɲɛma jɔli la Bakari Tarawele min kɔni ye ɲangatali ye o de bɛna ta ka nin tigi in sɛgɛrɛ o tuma a b'a ɲini alisilamɛw fɛ maa kana ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wuli maa kana i hakili jagabɔ ni ka taa kɛ tiɲɛni ye Bakari Tarawele ko min ye nin kɛ ko nin tɛ diinɛ fɛ dɛ diinɛ jugu don diinɛ jugu min ye sitanɛ ale teri don n'o tɛ maa min bɛ yen Bakari hali n'i tɛ diinɛ la i man ka lagosi ta publiquement ni ka diinɛ sɛgɛrɛ réseau ka bɛɛ k'a ye Bakari Tarawele n'a jɛra kelen a bɛ se ko fila bon an bɛ min f'i ɲɛna ka da i ka kuma in kan nin ma bɔ ka nin mana ko kɛ wa nin ma languliya lamɛnw ka hakɛ to i sigi k'a filɛ a y'a sen min ta k'o jɔ kuranɛ in sanfɛla la a ka ko banna i sigi k'a filɛ Bakari Tarawele ka kuma kun cɛ min ye Haut Conseil islamique du Mali o tuma sitting bɛna kɛ juma nata Bakari Tarawele k'a bɛ kun cɛ ni fatiya de ye ka sin ka jamakulu bɛ jɛ ka fatiya d'a kan o y'ale ka maaya bannen ye Bakari Tarawele hali n'ale yɛlɛnna sebe sanfɛ ala k'i yɛrɛ fa ka jigin nafolo kan u b'u cɛ ka bɔ a kɔrɔ ale ka ko banna kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Ablaye Jara ale ka sɛbɛnni Ablaye Jara ka fara indépendant mɔgɔw kan an b'u fo an bɛ taa Jibi fan fɛ jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye bala cogo bɛ di Bon jabate ni en taga do ni saban bɛ bɔ saban min ko ma ko l'indicateur du renouveau l'indicateur du renouveau Tayiru Male ni a ka fasiri ye Tayiru ko panga ta Bank of Africa la dɛ e ko min ye baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu ye o ma baara bila boloda wa kabi kunungo ntɛnɛ wa a bɛ to senna fo juma nata n'o ye tile 5 baara bila ye ko in a bɛ fɛn min nɔfɛ o de u ka laɲini min n'o y'a kɛ ka ɲɛsin u ka ɲɛmaayaso ma n'i ye ko in ta k'a lajɛ a bɛ waati jan bɔ kabi san 2014 hakilina nunu n'o ye laɲiniw ye u bɛɛ senna min ye baarakɛlaw ka lafasali tɔnjɛkulu o ɲɛmaa ka dankan ye n'o ye Sori Ibrahima Dugure ale kɔni y'a jira fasiri kɛbaa la k'a fɔ min y'o ka nin tile 5 baarabila ye a bɛna tugu min na o kun ye tile 2 baarabila dɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛlenw na wa min y'o ka laɲini ye ko fɛn ma bɔ a la min ye ɲɛmaayaso ye a ma kala don i ɲina ka bɛn ni a ye bawo u ka laɲini yɛrɛ fanba dulon bɛ fɛn min na o de ye banki baarakɛlaw makaama ni bonya min n'o tun bɛ u kan o b'a la k'o laɲini o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen min y'u ka laɲini yɛrɛ kolomaa ye o de ye ni banki baarakɛla min n'o b'a fɛ ka juru ta banki fɛ min ye tɔrɔmɔɲɔ ye n'o ye to ye o kɔni o man ka ye a ko kan fiyewu a bɛ wari min ta a b'a ta k'a mago dilan kɔsa fɛ a bɛ tila k'a sara fɛn tɛ fara a kan fɛn tɛ yɛlɛ a kan wa min ye banki ɲɛmaayasoba ye n'o y'u ka groupe Bank of Africa yɛrɛ ɲɛmaa ye o ɲɛmaa ka nali dɔ la e ko kɔrɔfɔ in ma bɔ ni k'a sansalama wa min ye ɲɛmaa kura in ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ min ye o taabolo ninnu ye ale da t'a la bi a da tɛ a la sini ka baarakɛlaw o n'u ka ɲɛmaayaso min n'o bɛ faso Maliba kɔnɔna na yan k'u k'a dilan u ni ɲɔgɔn cɛ wa k'a minɛ o don kabi san 2014 ka na bugɔ 2022 la i b'a ye k'a fɔ ni dɔ ma fara baarakɛlaw ka tɔɲɔ n'u ka gɛlɛya kan fɛn ma bɔ a la u ka laɲini ye fɛn min ye Sori Ibrahima Dugure ka fɔ la ale min ye section Sénégali o ɲɛmaa dankan ye a kɔni y'a jira k'a fɔ nin tile fila baarabila o kɔfɛ dɔgɔkun tɛmɛlenw na ka na se nin min daminɛlen filɛ kabi kununko ntɛnɛ n'a bɛ to senna fo juma nata wa ko n'o ma fɛn dilan a la u kɔni k'u bɛna wele
bila Bank of Africa bolofara minnu n'olu bɛ Mali yɛrɛ seleke 4 kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka baara bila ko nka k'u b'a dɔn ko tile fila baara bila a ye degun min lase maa minnu n'olu ka saraw kan ka virer u ka banque ninnu compte kɔnɔna na olu kɔni k'u bɛ gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ wa u b'o hakɛto ɲini kɛ ka ɲɛsin saratala bɛɛ lajɛlen ma ko nka k'olu fana ka laɲini n'i y'a mɛn i bɛ taa sarata banque la dɔ de bɛ yen min b'a la ka baara kɛ minnu bɛ baara kɛ n'olu fana ma hakɛ n'o ma dafa n'o ma sabati k'a ko k'a bɛ gɛlɛya min ye dɔnkɔnɔmugu k'a tɛ se ka dun ɲɛnamaloya kan bawo n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye banque ye a kɔni a b'a la ka warimugu de sa la don n'a dugujɛ wa san kuturu n'o farala ɲɔgɔn kan min ye nafolo min n'o bɛ sɔrɔ banque kɔnɔ ka taa se a tɔnɔw ma k'a dagosi k'a ka bon kosɛbɛ wa ko nin tile 5 baara bila k'a bɛna kɛ fɛn min ye Bank of Africa ɲɛmaaya bulon min n'o bɛ faso Maliba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya faaba kɔnɔ ko kɔni ɲɛmaaya bulon k'olu na bɔ a kalama ko wa ko nin tile 5 baara bila kɔfɛ n'u ka laɲini n'a ma sabati o na baara wɛrɛ boloda i n'a fɔ n ye min f'i ɲɛna Bank of Africa bolofara min bɛ Mali seleke 4 kɔnɔna na o na ci bila olu bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ lajɛlen na jɛ ka baara bila wa u bɛ jɛkuluba min fana na ko ci tɛna bila o baarakɛlaw fana ma bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka baara bila ɲɔgɔn fɛ wa n'o kɔni kɛla maa minnu bɛ yen n'olu dayirimɛ n'u ka nafolo mara bɛ banque ninnu kɔnɔ k'a ko k'a bɛ kɛ gɛlɛya ye min ye colonel Assimi Goïta ye ka taa se an ka premier ministre intérimaire ma n'o ye colonel Abdoulaye Maïga ye ko u kɔfilɛ min ye nin banque baarakɛla ninnu ka gɛlɛya ye fura ni makama min n'o kan ka sɔrɔ a la joona o k'o ɲini bawo nin tile 5 baara bila maa minnu ka sara kɔni dan bɛ Bank of Africa kɔnɔna na bi bi in na faaba kɔnɔna na yan bɛɛ lajɛlen kɔni ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na wa wari in tɛ sɔrɔ fo grève in ka dabila wa maa tɛ grève in dabila waati dɔn bawo nin tile 5 kɔfɛ u ko k'u na laɲini wɛrɛ kɛ o laɲini bɛ taa wolo fɛn min na maa tɛ o dɔn nin ko ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ indicateur du renouveau kɔnɔna na Tayiru Male a ka fasiri Bon Traoré ni tɔgɔma ma jɔ bolo FIFA fɛnɛ tɛna jɔ siga t'o la Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla n'o tɔgɔ ye ko Demba Konte Bon Traoré a ko an ka taa Dakar wari min ye Sénégal jamana ye Bon Traoré i b'a ye k'a fɔ min ye drogue dɔ ye n'o ye cocaïne ye mugujɛ o kilo 300 bɔɲɔgɔnkɔ Bon Traoré ko de bɔra Mali kɔnɔ ni ka taa Sénégal sɛbɛnnikɛla ko Bon Traoré min ye Mali ye an tɔgɔ bɛ nin ko in na Bon Traoré k'a sababu kɛ mun ye mobili dɔ kɔni de bɛ yen n'o ye camion frigorifique ye Bon Traoré o de bɔra an ka jamana in kɔnɔ ni ka kunda Sénégal kan min ye camion ye Bon Traoré dancɛ kɔnɔ sabu Mali dugu laban o tɔgɔ ye ko Diboli Sénégal dugu daminɛ n'u fila tɛnkunnen bɛ ɲɔgɔn na o tɔgɔ ko Kindira Bon Traoré camion ye Mali dugu laban tɛmɛ ni ka sin ka barrière tɛmɛ ka don Kindira Bon Traoré douanier minnu bɛ yen u sina ka barrière da camion in ɲɛ o ye camion dɔdɔlima k'a lajɛ u ɲɛ bɛ a la tugu bari Bon Traoré camion in t'a yɛrɛ ma a bɛ komi a bɛ komi a taara soudeur fɛ yen ka taa fɛn dɔ k'a la sɛbɛnnikɛla ko Bon Traoré min ye douanier ye suba ka ca u la kosɛbɛ u ye camion in lajɛ k'a la munumunu min ye maa fila de tun bɛ camion kɔnɔ n'u fila bɛɛ ye chauffeur ye u ye douanier ka hakilina dɔn u y'a dɔn k'a fɔ ko sɔmikɛn b'u la Bon Traoré u sina ka kɔsɔkɔsɔ daminɛ ten u ye kɔsɔkɔsɔ kɛ Bon Traoré yanni u bɛ ɲini k'u minɛ a ma nɔgɔya dɛ sabu sen ka di sɛbɛnnikɛla ko Bon Traoré min ye camion ye douanier y'a dɔn k'a fɔ camion in kɔni fɛn dɔ b'a la bakari u donna kɔnɔ ni ka walanka a walankali kɔnɔ u taara yiri dɔ sɔrɔ yen u y'o yiri fɛnɛ ta ka bɔ yen n'o ye bois rouge ye Bon Traoré o jukɔrɔla la dɛ u sina ka kabako de dalen bois rouge ye jiri kolo gɛlɛn ye dɛ kolo gɛlɛn o de tun danbɛ ni ka fɛn ninnu datugu Bon Traoré u sina ka ballon de ye o tuma min ye birikiw ye a bɛɛ melekelen bɛ manafima na usine tun bɛ camion frigorifique kɔnɔ kilo 300 o ɲɔgɔnna usine bɛ Bon Traoré min ye o birikiw ye douanier sina ka yɛlɛ k'u tigɛ ci ɲɔgɔn tigɛ o tuma an ka jɔ a ye salen minɛ bi Bon Traoré min ye birikiw ye u y'a bɛɛ labɔ min ye camion kɔnɔna ye k'u ton to kilo 300 min kɔni ye CFA wari ye Bon Traoré maa minnu bɛ drogue ko a nafolo hakɛya dɔn olu ye calculatrice ta k'u sigi k'u miiri ka birikiw ta k'a lajɛ Bon Traoré min ye a sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye min ye cocaïne a premier choix a deuxième choix a troisième o tuma nin cocaïne ko premier choix de tun don a lakika yɛrɛ n'i y'a dɔn ni funfun nun kɔrɔ ɲɛ bɛ kɛ quoi e bɛ dɔ ɲɛ dɔn a la wa min fɔ an yɛrɛ kɛ e bɛ dɔ ɲɛ dɔn a la wa dɔ fɔri yɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko Bon Traoré a ko cocaïne i ko n'i y'a dɔn ni funfun o tuma a bɛ taa nun fɛ wa u y'o de fɔ o ayiwa e kɔni bɛ nɔn u ko a dɔɔni bɛ meleke
papier la i b'a sama walima i bɛ dɔɔni sama nun fɛ o de y'a min tɔgɔ ye k'a foronsa kɛ n'i y'a foro nun fɛ dɔgɔkun kelen i ɲɛ bɛ quoi hali ni jinɛ jiginna i b'i k'a kan i b'i k'a kan bɔn Tarawele kun wɛrɛ tɛ ɲɛnaminimafɛn na jagɛlɛya don nisɔndiya don n'o tɛ balo tɛ sɛbɛnnikɛla ko bɔn Tarawele min ye jateminɛkɛlaw ye u ye cocaïne nafolo jateminɛ CFA miliyari 20 ani miliyari 4 24 milliards de francs CFA cocaïne mun bɔra Mali la k'a bɛ taa Sénégali ni Sénégalais y'a minɛ sɛbɛnnikɛla ko bɔn Tarawele drogue tɛ dilan Mali la nka min ye drogue in ye bɔn Tarawele ko jateminɛ la a bɛ komi a tɛmɛna Mali de fɛ o tuma a tɛmɛna Mali yɔrɔ jumɛn ni yɔrɔ jumɛn fɛ o tuma min ye camion ye a ma lajɛ wa camion in sɛgɛsɛgɛra wa bɔn Tarawele walima Mali ɲɛmaa jumɛn de bɛ yen min tigɛ bɛ nin ko in kɔfɛ wari ko nin ko in mɔmɔ o mɔmɔ Mali ɲɛmaaba dɔ bɛ yen min bɛ ko kalama nin camion ko la dɔ sigi bɛ kilimu kɔrɔ n'a kɔnɔbara ye o bɛ ko in kalama miliyari 24 bɔn Tarawele ko tɛ se ka taa ten fufalaki ni tigi t'a la ni maa t'a ko kɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye chauffeur 2 ninnu ye u ye tɛgɛ ta ka don k'o bɛ bolo la u bɛ k'u ɲininka camion b'u bolo drogue b'u bolo bɔn Tarawele chauffeur b'u bolo o tuma nin ko in kɔni k'ale a tɛna bila dakirinda la o tuma nin maa min kɛra sababu ye ka camion di ninnu ma bɔn Tarawele ko fali bɛna ye sange kɔrɔ sisan n'o ye commerçant ye kɔni o kɔni o taden de kɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don Demba Konte ka fara Nouvelle Horizon mɔgɔw kan Bɔ Jabate an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko Le Guido Le Guido filani n'o ye Lansana Kulubali ye nin ye a ka sɛbɛn ye ko cogo di Lansana ko min ye M5 RFP Malikura ko o président n'o ye Koniba Sidibe ye a kun kɛn bɛ ka wele bila don kibaru tilamɔgɔw ma ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu donna ka bɛn octobre kalo tile 25 ma san 2022 don kibaru tigilamɔgɔw yɛrɛ jabala bala n'o ye maison de la presse ye n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ ye a kɛlen kɔ ka bisimilali kɔrɔfɔw bɔ ni ka o sansalama a kɔni a y'i da don Mali yɛrɛ taabolo la transition n'o ye cɛmancɛrɛ fanga ye a ɲɛmaaw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ye fɛn min ye a y'i da don o la gɛlɛya bɛ fan minnu fana fɛ ko Koniba Sidibe a d'a ma se o fana ma wa a y'a jira fɔlɔ k'a fɔ ko tanoli bonya o ka ta ni ka lɛse anw ka wolomasiri tabaw ma n'o ye anw ka sɔrɔdasilakaw ye o ka wulikajɔ a n'u ka cɛsiri bawo min ye jamana in kananko ye k'u b'a la k'u se kɛ bawo ko n'i y'a lajɛ Koniba Sidibe ka fɔ la kabi san 2012 ka na se sisan ma wolomasiri tabaw n'o ye forces armées maliennes ye u ye wulikajɔ min kɛ u y'u tɛgɛ da bamancilakan min kuncɛ la k'a minɛ 2012 ka na se 2022 ma k'a dagosi ka bon kosɛbɛ wa min ye anw ka jamana ye a keleya n'a kananko k'a dulon bɛ olu ka cɛsiri la n'o ye forces armées maliennes ye k'u bɛ fo u bɛ tando wa min u ni bonya fɛn fɛn ka kan makamana o ka ta ni ka di u ma ko nka ko n'i ye ko in lajɛ ko kura min ye kɛlɛ in ye kabi san 2012 ka na bugɔ sisan la maa caman min n'o kɔni kɛlɛ in kɛla sababu ye olu k'u sigiyɔrɔ bila n'o ye déplacés internes ye ka cari Mali fan wɛrɛw fɛ k'o de dagosi fana ka bon wa ko a kɛmɛ sababu ye minnu kɔni bɛ n'u y'u sigiyɔrɔ bila minnu ka ciko forow bɛ n'u ma ci sɔrɔ ka kɛ k'a bɛna kɛ sababu ye waati ni don nataw la ni ka gɛlɛyaba de ta ni ka se maanifu ma da dumunifɛnko la n'o bɛ insécurité alimentaire ni ka o kofɔ dun k'a fɔ k'o tɛna sabati waati ni san nataw la ko nka ko fura min n'o kan ka ɲini joona o de ye halisa n da bɛ ko n ye n da tu kuma fɔlɔ min na n'o ye wolomasiri tabaw ka wulikajɔ ye minɛn ka ɲini ka d'u ma dɔ ɲinina ka di koyi ko halisa ko dɔ ka fara minɛnko in kan waasa min ye wulikajɔ ye sebaaya o ka se ka sɔrɔ sanga n'a ka waati bɛɛ waasa maa minnu fana bɔl'u sigiyɔrɔ la olu ka se ka segin ka taa u sigiyɔrɔw la min bɛ se ka kɛ sababu ye maliden kelenna bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma kɛ gɛrɛntɛ ye min ye Koniba Sidibe ye min ye M5 RFP Malikura o ɲɛmaa ye ko a d'a ma tu mercenaires minnu n'o ye maa 46 n'o bɛ kaso la anw bolo faso Maliba kɔnɔna na a da tul'o fana na a ko fɛɛrɛ ni fura ka ɲini a la joona koyi k'a kana na kɛ sababu ye ni ka Mali n'a sigiɲɔgɔn jamana n'o ye Côte d'Ivoire jamana ye ko o jamana fila ni k'u bila ɲɔgɔn na ko bawo ko min ye jamana fila in ye u bɛ ɲɔgɔn bolo teriya la fila nin teriya b'u ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ waati jan bɔ ko nka ko ni mercenaire koyi o min n'an bɛ don ko kɔnɔ ka taa sɔrɔ dimikɔrɔ bɛ yen ka kɔrɔ k'a kana kɛ sababu ye min ye tulu ye o kana na bɔn tasuma kan ni k'a kɛ balawu ye nin ko ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Le Guido kɔnɔna na Lansana Kulubali a ka fasiri don Le Guido Lansana Kulubali ni sɛbɛnnikɛla tɔw madame b'u bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ka fɔ an bɛ taa Jibi fan fɛ ni k'an sɛgɛnnafiɲɛ k'an kanja ni te fila ye te wasa ani te yasa o de ye tew lasanbala ci o bɛɛ bɛ
cɛ ka pe Bojabate Namu. ndara nana Ah. dantigɛli wɛrɛ tɛ o la Hali. ne ko bala cogo bɛ di Bɔgɔri ne bɛ n tɛgɛ don joona Sirso Sirso maa min ye sɛbɛnni kɛ Bɔgɔri a tɔgɔ ye ko Mariamu Sisoko Sisoko ko sɛbɛnnikɛlaw ko a ko n'i t'i muso fɛ o ye tiɲɛ ye a ma se i k'a fa sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye ɲangata jugu ye a bɛ ka ta ka musolakaw sɛgɛrɛ Bɔgɔri hali ni musolakaw fana bɛ ka ɲangata ta ka cɛlakaw sɛgɛrɛ nka min ka ca kosɛbɛ o de ye cɛw ka musow fa sɛbɛnnikɛla ko furu kɔni ye diya ani goya ye min ye diya waatu bɛ yen goya waatu fana bɛ yen nisɔndiya nisɔngoya Bɔgɔri tɔɔrɔ nka min kɔni ye maramafɛn talen ni k'i furu ɲɔgɔn fa a ko k'o fana ye kuma wɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye kalo ni kalo walima juwakun ni juwakun Bɔgɔri an t'o da ɲɔgɔn kan abada n'an ma ni kunnafoni jugu dɔ mɛn a ko an ka taa tomiya marabolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Sabiri Keyita sɛnɛkɛla don Bɔgɔri tɔɔrɔ a bɛ yɔrɔ min na o de ye Fune ye o bɛ commune rurale de Jura fɛ n'ale bɛ tomiya marabolo la sɛbɛnnikɛla ko tarata donya dɔ fɛ octobre kalo tile 11 min ye Sabiri ye a n'a muso fɔra ɲɔgɔn kɔ a ko i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kiritigɛlaw ye Bɔgɔri u nana jateminɛ kɛ ni ka se ka kaso kɔni latigɛ a ye Bɔgɔri k'a sababu kɛ mun ye k'a ye gasi kɛ gasi mun don o de ye min kɔni y'a muso ye k'a ni diɲɛ fara sɛbɛnnikɛla ko a ko ni diɲɛ farali in baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra 2020 kɔnɔna la a ko min ye kiritigɛlaw ye olu de bɔra ni baaraw ye Bɔgɔri tɔɔrɔ de min kɔni a ka kasolasigi latigɛlen tuma min na k'a yira k'a fɔ ko kɛlɛ yɛrɛ nana nasira min kan Sabiri n'ale ye sɛnɛkɛla ye a bɔlen ko a ka cikɛ la a sina ka na fɔ furumuso ye k'a ka finiw ko muso ko min kɔni finiw ko baasi tɛ nka e yɛrɛ de bɛ bi ji bɔ dɛ so tɛ i ka taa ji bɔ kana diyan so tɛ i ka taa ji bɔ kana diyan hali muso kun kana i da don o kuma la min ye furumuso in ye Bɔgɔri tɔɔrɔ de ale y'o kuma bɔ a da kɔnɔ waati min na o kuma a na kɛ sa ni finiko kun nege t'a la a tɔgɔ de ye ko Jɛnɛba Cenu o kuma taa ji bɔ kana diyan o kuma ma bɛn Sabiri ma abada min kɔni ye Sabiri a dusu nana tɔɔrɔ a nana fitinɛ a sina ka wuli k'a ba dɛbɛ ci muso o kuma a joginna Bɔgɔri tɔɔrɔ a bolila ni ka taa a somaw fɛ i b'a ye k'a fɔ kumalasigi kɛra n den furu ma se gosili la o kuma ye tɔɔrɔ mun ta k'an den sɛgɛrɛ a furakɛ a bɛ tan Bɔgɔri o kuma misɛn de cayara fo k'a dama tɛmɛ a ma ɲa min kɔ Bɔgɔri tɔɔrɔ de min ye muso somɔgɔw ye u ye wele bila min ye u burannakaw ma kɛrɛnkɛrɛnna min ye Sabiri fa ye Bɔgɔri tɔɔrɔ de ka se ka kuma in ka ta ka da tulo kan u ka fɔ ka bɛn kɛ min ye Sabiri fa n'ale yɛrɛ tɔgɔ ye ko Pobanu Keyita Bɔgɔri tɔɔrɔ de u y'u sigi ni k'u da don a kuma la k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na min ye CESCOM n'o ye Jura CESCOM ye Bɔgɔri o docteur fana wulila olu kan ka min kɛ olu y'o bɛɛ lajɛlen kɛ o kuma min ye Sabiri ye a ɲinina fɛ sa Bɔgɔri min kɔni ye bɔgɔli a dagosi bonyara a ka banabaatɔ ta Bɔgɔri tɔɔrɔ de a ka taa n'a ye furakɛli la fan wɛrɛ fɛ Bɔgɔri o de fura sen fɛ Sabiri ni muso a banabaatɔ bɛ Sabiri kɔfɛ Bɔgɔri tɔɔrɔ de min ye kumakan jugu ye u b'o k'o filifili ka da ɲɔgɔn kan tuguni min ye Keneso ale ni Ɲumuku Bɔgɔri o fura kɔnɔna la cɛ kɔni nana dimi n'o ye Sabiri Keyita ye a ko hali bi n ye min kile ɲinɛnaw ko wa a sina ka muso jigin ka bɔ a kɔfɛ ten a kɛrɛla muru a y'o bɔ ka sin ka muso siri k'a da i b'a fɔ ko saga k'a kantigɛ fo ka dugukolo tigɛ a nɔfɛ a ye muso kantigɛ tuma min na a y'a senfa ni ka tunu min ye muso kɔni su ye Bɔgɔri tɔɔrɔ de tɛmɛsɛnnaw taara bɔ a su kan ni ka sɔrɔ ka kunnafoni k'o jɛnsɛn min ye Sabiri ye Bɔgɔri ale kɔni y'a muso fa k'a sababu kɛ Bɔgɔri u ka kuma sama-sama ko kuma sama-sama kɔni dan b'a la n'a y'a dɔn k'a fɔ kuma bɛ ka sama ka se kundama dɔ la ni cɛ m'a dabila muso k'a dabila fo dɔ de ka hakili sɔrɔ ni dɔ ma hakili sɔrɔ muso de ye muɲubaga ye i m'a ye ni muso bɛ taa cɛlasigi la a bɛ fɔ a ma ko i muɲu ka sabali kɔrɔ bɛ kuma in na dɛ cɛ ka ɲi ka muɲu ka sabali o dɔnnen don nka muso min ne de bɛna bɔ i ka so ka taa cɛ wɛrɛ fɛ yen i muɲu ka sabali n'o dɛsɛr'i la i bɛ taa ko wuli yen dɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Siriso kɔnɔ a ka bi bɔli don Sirso mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo Bɔjabate n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min ko a ma ko info matin o don info matin nin ye Christelle Kone nin y'a ka fasiri ye a ko cogo di Christelle ko min ye bɛnkan ye e ko o ma sɔrɔ sa chinois n'u ka entreprise ye Covec ye o ni Cometex a n'anw ka gouvernement olu ni ɲɔgɔn cɛ wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye nin sama-samali a bɛ ɲini ka san fila bɔ min ye nin kulu fila maaw ye n'o ye chinois ka entreprise ɲɛmaaya so
so ka taa se anw ka gouvernement ma u bɛ ɲɔgɔn zamana e k'u ma ɲɔgɔn wele bɔgɔ jɛnilen yɛrɛ kan wa min ye kiiriko ye a kiiri kun bila an bɛ décembre kalo tile 7 nata la san 2022 nka i b'a ye k'a fɔ ni fan fila bɛɛ lajɛlen nana sigi ni ka hakili jagabɔ kɛ min ye bɛnkanw ye e ko o ma sɔrɔ o ni ɲɔgɔn cɛ wa nin ko ninnu bɛ denkan dɔ na n'i y'a ko lajɛ kabi san 1994 min ye siniwaw ye olu ye nafolo min ta ni k'o don ni comatexi da fɛ a sɔrɔ waati e ko a ma taa se fɔ wari miliyari 1 bɔ ɲɔgɔnko la o senfɛ i b'a ye k'a fɔ maa caman kɔni olu kɔni bɔla chômage la ni k'u ta baara la nka kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ gɛlɛyaw nana wuli entreprise ani jigika bɛ o bɛ ɲɔgɔn na n'o ye comatexi ye comatexi a baarakɛlaw siniwaw kɔni nana ye sa k'a fɔ nafolo min bɛ yen a tɛna labɔli kɛ saraw olu kɔni kalo b'a la ka dada ɲɔgɔn kan o kɔni o nana kɛ sababu ye ni ka chômage technique k'o ta k'o ɲɛsin baarakɛla fan caman ma olu kɔni taara sigi so ni k'u tɛgɛ fila da u sen kan min y'u ka lafasali to jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa ye ni y'u ka collectif UNTM CSM ye comatexi kɔnɔ n'o ye Numuri Kante ye ale kɔni y'a jira fasiri kɛbaa la k'a fɔ ko a bɛ waati jan bɔ ni hakilinaw kɔni a bɛ senna siniwaw yɛrɛ e ko entreprise Kobɛki a ɲɛmaaya bolo ni comatexi b'a ka bolo kan o kun nana ɲini sa k'a fɔ o n'a comatexi o n'a filenkolonci ni k'a dakolonci n'a bɛ feere a ka feere olu ta min b'a la o n'o ka nafolo ta ni k'u kɔti n'a ye wa i b'a ye k'a fɔ o hakilina minnu bɔla ka bin anw ka maaw o kun ye sɛbɛn kɛ ka ɲɛsin anw ka gouvernement ma a waatinin na i b'a ye k'a fɔ u ma kala don ɲina ni ka bɛn ni a ye wa kɔsa fɛ i b'a ye k'a fɔ ni fan fila bɛɛ lajɛlen nana sigi ni k'u miiri k'a fɔ min ye liquidation de la comatexi ye nin kɔni ko a tɛna kɛ hɛrɛba ye segu sigibaw ma kɛrɛnkɛrɛnyala minnu ye a baara fanba kɛbaw ye kɔsada in na bɛnkan tɛmɛnenw ni ɲɔgɔn cɛ liquidation ko kuma o bɔra a ma i b'a ye k'a fɔ min ye mansiw ye hali n'a sɔrɔ mansiw kɔrɔ la k'u bɛ entretien na min ye baarakɛlaw la ka lafasali tɔn jɛkulu ɲɛmaa ye n'o ye Numuri Kante ye ale y'a jira k'a fɔ k'a tɔ ye kalo 1 ye n'u y'u wuli ka jɔ k'u cɛsiri a kɔfɛ a ko bɛ bɛn baw min ye janvier kalo nata ye san 2023 e ko comatexi a ninkura tɛna fiyɛ a la wa min ye comatexi ye a lakodɔn bɛ fɛn minnu na o de ye an balakaw ka don minnu bɛ yan n'u y'u ka 8 mars ye ka taa se fɛn panafricaine des femmes ma nin kɔni a finiw a bɛɛ lajɛlen bɛ dilan comatexi de fɛ n'a fɔra k'o ko dabilala e ko k'a tɛna kɛ kɔlɔlɔ ye wa a kɔlɔlɔ a dagosi bɛ bonya kosɛbɛ wa anw ka fini ɲuman fɛn fɛn bɛ yen n'i b'u ye anw ka faso Maliba kɔnɔ ka bi démocratie nafolo dama kana bugɔ sisan la nin bɛɛ lajɛlen tun bɛ dilan comatexi fɛ nka nin bɛnkan min n'o latɛmɛlen filɛ gouvernement ni entreprise Kobɛki ni ɲɔgɔn cɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ u ma se bɔgɔ jɛnilen kan bawo kiiri o kun boloda bɛ ka bila décembre kalo tile 7 nata la san 2022 min ye bɛnkan ye o sɔrɔlen kɔ u y'a jira k'a fɔ baarakɛlaw na wele ko kura u ka tɔrɔmɔɲɔgɔn min bɛ yen n'o ka arriéré de salaire o min ye kalo sigiyɔrɔma caman ye o na di olu ma wari min kan ka don mansiw entretien dafɛ hali ni mansin kuraw mana o na mécanicien ɲɛnamaw ɲini u ka mansin ninnu wocɛw bɛɛ lajɛlen larawe ka mansinw wuli ni ka bɛn ni janvier kalo nata san 2023 ka bɛn o ma nin ko ye sɛbɛ sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ info matin kɔnɔ Christelle Kone a ka fasiri don Christelle Kone Bɔkari ka fara sɛbɛnnikɛla tɔ kan b'u bɛɛ lajɛlen fɔ Bɔkari kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ n'a bɔra ɲɛmaaso la nin y'o minɛn kɔngolen dɔwɛrɛ t'an bolo barika da waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn ko radio a lamɛnba don Bɔkari n'i y'a mɛn ko jɛgɛ a fanga de ye ji ye Bɔkari an tɛna sigi ka kuma tan ba dɔn maaw de b'an lamɛn jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan waati ani waati an bɛ to k'an da don foliw la Bɔkari u bɛ baara in ja an bɛ taa kan un kɔnɔ Dankɔrɔba n'o ye chef d'escadron Lansana Tama Keyita Bɔkari commandant groupement territorial de gendarmerie de Bamako k'a kɔ ba ɲɛ Bɔkari o lamɛn de bolo Bɔkari an b'a fɔ ko Ala ka baara ja n'a ka